kalo tile tan ani wɔɔrɔ san ba fila ani mugan sɛgɛnbali ɲinanbalo o ye aw de ye aw minnu b'an filɛ sanga ani wagati an ka bɔlɔlɔkana la mali kɔnɔna la yan nɔ fɔɔ ka taa se mali kɔkana ma an b'aw fo danti foli min na ni aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale selen mali kunnafoni.net ale ye jabaranin kan a y'aw bisimila. An ka gouvernement ɲɛma kura ni o ye Moktar Wani ye ale tun bɛ ka gouvernement o sigili de makɔnɔ walasa ni ka laadaw ka o lakile o laada dɔ ye fɛn min ye sa o de ye ka wuli ka se Bamakɔ tutigɛbaw ma ni ka taa foli bila u la a ye baara ninnu a y'a daminɛ du min na sa o de ye ɲarew ye n'olu dagayɔrɔ ye ɲarela ye olu ka dugutigi o ye a bisimila n'o ye Dramani Ɲare a ka yɔrɔ filanan o kɛra yɔrɔ min ye sa o de ye Turilakaw olu fɛ yen nɔ ye n'o ye Bagadaji an ka nin minisiri ɲɛma ye ani a nɔfɛbaw u bisimilayila u ka bulonba o kɔnɔna la n'o ye Turilakaw olu fɛ yen nɔ u bisimilala maa min fɛ sa o de ye Mamadu Ture ye u ka foli laban o kɛra yɔrɔ min na sa o de ye Darabelakaw olu fɛ yen nɔ ye olu ka dugutigi o ye u bisimila n'o ye Mamadu Ture ye minisiri ɲɛma ale ka nin taama in o kɔnɔna la sa a ye foli ni tasibila kɛ nin maa ninnu ni ka tila ka a laɲini fɛ k'u ka duwawu don kɛ u ka fanga ye fanga min yɛrɛ sa ni o y'u ka cɛmancɛ fanga ye ni ale ɲɛmaa ye bandaw ye ko ka duwawu k'u ye walasa jamanadenw ye danaya min da u kan u bɛ se ka danaya ni ka a minɛ fa cogoya min na ni maa ninnu u tilatun ka bonyamasegi ni ka o kɛ an ka minisiri ɲɛma ni a nɔfɛmaw ye ka tila ka a f'u ɲɛna ka layidu taw ye k'u bɛ duwawu k'u ye walasa u bɛ se ka nin cɛmancɛ fanga ye ni k'a latɛmɛ hɛrɛ ani baden na cogoya min na ani ka kalafili balaw ni ka olu bɛɛ lajɛlen labɛn bonya ani karama kɔnɔna la ka tila ka kɛ hɛrɛ ani baden na an ka jamana o kɔnɔna la. Kunu alamisa nɛgɛ kaɲa 13 tɛmɛnen ni sanga 30 ye wagati min na minisma ma olu ka bolimafɛn o de yɛlɛnna mugujugu kan ni a pɛrɛnna ni u ye a kɛra kilomɛtiri 50 bɔɲɔngo ani Kidali dugu kɔnɔna o cɛ sa a yirala k'a fɔ ko nin mugujugu in pɛrɛnnen a y'u ka finitigi bɛ yen ni o bɛ wele ko casque bleu maa kelen bɔnɛna a nin na maa kelen wɛrɛ o sɛbɛkɔrɔ joginna u y'o ta teliya ni ka taga n'o ye lapitani so la minisma ma olu ka fɔ la nka u ma se ka maa ninnu ka jamana ni ka o bugulatigɛ fɔlɔ minisma ma u y'a yira k'a fɔ ko nin waleya min kɛra k'u bɛ a waleya kɔ ko k'a sababuya kɛ bingani wale min ni a bɛ ka taga finitigiw ni ka u sɛgɛrɛ fo ka taa se maa gansanw ma ko nin ye waleya min ni a cɛ ka jugu kosɛbɛ. An ka minisiri ɲɛma ni ale ye Moktar Wani kunu alamisa octobre kalo tile 15 san 2020 an ka maa minnu bɛ yen nɔ sa ni o ye administration territoriale maaw ye n'olu bɔra ka u ka nisɔngoya ni ka a yira an ka jamana o kɔnɔna la ni ale tun maa ɲɛmaa ye Usumani Christiana Jara ye u ka taama kɔnɔna la sa u y'a daminɛ place de l'indépendance la ka na a kuncɛ primature o la Jara yɛrɛ ale ye u ka waleyaw ni ka taga di an ka gouvernement ɲɛma kura ma waleya min yɛrɛ sa ni a ye tali kɛ fɛn min kan o de ye k'a fɔ k'u ka maa minnu bɛ yen nɔ ni a bɛ banbagaciw bolo k'u ka maa ninnu ni ka u bila ka sababuya kɛ u b'u bolo a bɛ san caman o bɔɲɔngo bɔ Moktar Wani a ye nin maa ninnu a y'u fo u ka cɛsiri la ani u ka taama in na ka sababuya kɛ k'u ye nin waleya min kɛ ko nin ye waleya ɲuman de wa k'u bɛna u ka waleyaw ni ka a kuma bɛɛ lajɛlen ta ka sɛgɛsɛgɛ lafiya o kɔnɔna la ni ka tila tuguni ka u ka kuma ninnu k'a bɛɛ lajɛlen ta bɛrɛ la a tila tuguni ka tasibila kɛ nin cɛba ninnu ye maa minnu bɛ yen nɔ ni u bɔnɛna u nin na k'u to u ka baara o kɔnɔna la a ye tasibila kɛ u ye ani u ka denbaya bɛɛ lajɛlen jamana ɲɛma ale tɔgɔ la ani gouvernement bɛɛ lajɛlen o tɔgɔ la ka tila ka u fo u ka baara kɛko ɲuman na. Minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ an ka kɛnɛya ma n'ale ye Dr Fanta Sibi ye diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen ka tɛgɛko o baara olu tun bɛ sen na kunu alamisa octobre kalo tile 15 san 2020 o baara ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ minɛn min kɔnɔ sa o de ye ko bɛɛ lajɛlen ka i tɛgɛ ko ni ka a jɛ ka kɛ ni coronavirus ye ale banakisɛ o kɔnɔna ye sa an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la yan nɔ coronavirus ale bana bɛ maa 3,750
268 de la maa 132 olu bɔnɛna u ni na kabini marisi kalo tile 25 san 2020 o de kɛra an ka jamana o taala in sa nka ɲinata in hukumu kɔnɔna la sa minisiri ale y'a yira k'a fɔ ko tɛgɛ ko o wajibalen don bɛɛ lajɛlen ma ka kɛ ni OMS ma olu ka kuma ye. An bɛ taa kokan kibaru la an bɛ taa laginɛkaw olu fɛ yen nɔ ɛri 48 o de bɛ laginɛkaw n'u ka jamana ɲɛmaa kalafili o cɛ min ni a bɛ tali kɛ kari nata in na ɔktɔburu kalo tile 18 san 2020 bi juma o de bɛna kɛ u ka yalayala o da ye yalayala min yɛrɛ sa ni a dabɔlen don walasa ka u ka kalafililaw ni ka olu lasɔn u ka baarakɛtaw olu ye ka kɛ ni maa 12 ye o de ye cɛbɔ ye u ka nin baara u ka nin kalafili o kɔnɔna la sa nka an bɛ min jateminɛ sa cɛba 2 olu de bɛ kɛnɛ kan nin ko in na o cɛba yɛrɛ dɔ ye Alpha Condé ye min ni ale y'u ka jamana ɲɛmaa ye n'ale kelen don k'i kanbɔ tuguni jamana ɲɛmaa kalafili o nɔfɛ a maa filanan yɛrɛ sa o ye Cellou Dalein Diallo ye ale y'u ka fanga sinamatɔn o ye. An bɛ taa Burkina Faso ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye kabini a y'i kanbɔ jamana ɲɛmaa kalafili o nɔfɛ kabini san 2015 Burkinakaw ka jamana ɲɛmaa kunu RFI maaw fo ka taa se France 24 maaw ma u ye a kumaɲɔgɔnya Wagadugukaw olu fɛ yen nɔ ni kumaɲɔgɔnya in tun ye sɛbɛdan kuma ye k'a sababuya kɛ Blaise Compaoré ko a b'a laɲini Blaise Compaoré a ka segin ka na a ka jamana kɔnɔna la Blaise Compaoré min yɛrɛ sa ni ale y'u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye min ni ale dagalen don Côte d'Ivoire olu fɛ yen nɔ kabini san 2014 o wagati la sa a ye dɔ yɛrɛ ni ka o latigɛ ko k'a sababuya kɛ ko ni ale kɛra jamana ɲɛmaa ye kura ye tuguni novembre kalo nata in na n'o bɛ bɛn tile 22 ma Roch Marc Christian Kabore a ko k'a bɛna waleya kɛ waleya min ni nin jamana ɲɛmaa kɔrɔ in a bɛ se ka segin ka na a ka jamana o kɔnɔna la cogo min na san 2021 o kɔnɔna la. Ayiwa sa Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaw ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma halisa a y'aw timinandiya an ka video olu lajɛli la aw ka to an ka video aw ka aimer aw ka partager aw ka to ka abonner an ka page Facebook ani an ka page YouTube kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ n'ala m'an ka jɔnya jɔ an na.